Anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam fi salati ala janajati. Hadisa mina Abi Hurairata ma ko ciden sallira su kan, ciden ko Allahumma anta rabbuha, a ko n tigi Ala, e de ye nin su tigi ye, wa anta khalaqtaha, e de ye nin su in da, wa anta hadaytaha lil islam, e de ye nin su in, e de y'a kanda ka taa silamɛya ma, wa anta qabadta ruwaha, e Ala de y'a nin mina, wa anta alamu bi sirriha wa alaniyatiha, e Ala de bɛ nin su ka gundo n'a ka bange, e Ala de b'a bɛɛ dɔn. Jinaka sufa'a Allahu, anw nana i ma n'an bi i deli a ye, faghfir lahu, Ala i ka yafa ma. Ni hadisa Abu Dawuda y'a bɔ, ni hadisa ni duwawu fana min filɛ, sukan salli duwawu dɔ de. Sukan salli a mana lahala kelen na, lahala caman de nana a la. Donc ni ko minnu nana nin cogo la, Ahmad bin Hanbali ko tahiya nana riwaye caman na, ka ciden, ka salli ciden ka nana riwaye caman na, sukan salli min filɛ nin ne, hadisa caman nana la, ninnu n'a ɲɔgɔnna n'u nana ko min na, a ko a ka kan i ka hadisa ninnu bɛ durusi, n'i ye nin fɔ nin sɛ in na, siɲɛ wɛrɛ i bɛ nin fɔ pour ka baara kɛ ni hadisaw bɛɛ ye. Mais a kɔrɔ ko tɛ k'u b'u bɛɛ fɔ su kelen kan. I bɛ se k'i durusi siɲɛ dɔw la, i bɛ se ka nin fɔ siɲɛ dɔw la, i bɛ se ka nin fɔ siɲɛ dɔw la, i bɛ se ka nin fɔ, k'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Ni hadisa a ye nafa min nati, al-ibtihali ila Allah an yaghfira liman mata muwahhida wa yatajawwaja an jallatihi. Hadisa in y'a yira n'an ka dama kasi ka taa Ala ma, ko ni Ala ka yafa su in ma, su min ye tawhiditigi ye n'a fatura, an bɛ dama kasi ka taa Ala ma ko Ala ka yafa a ma, a ye kataw minnu kɛ Ala ka tɛmɛ a ka kataw la. Ni hadisa b'o de yira. Shahadatul ibadu takunu ala jahir. Hadisa in y'a yira n na ko jɔnw hadamadenw, anw ka kiiri hadamaden ka diɲɛ ɲɛnamaya la, anw ka kiiri an'an ka jate b'a ka kɛnɛmala de kan. Jahiru la ni hadamaden ye min yira anw na, diɲɛ ka baaraw bɛ kɛnɛmala de kan, an b'a minɛ n'a ka jahiru de. Wa hum yuwakkiluna shara'ira al-khalqi ila rabbihim alladhi ya'lamu sirra wa akhfa. Mais u bɛ jɔn, hadamadenw bɛ jɔn ka gundonafɛnw, gundo min, fɛn min b'i dusukun kɔnɔ, u b'o to Ala de bolo. Ala de b'i ka gundo dɔn, min dogolen b'i bolo Ala de b'a dɔn. Anw bɛ kɛnɛmala ta de dɔn. Mais min b'i dusukun kɔnɔ i ni Ala cɛ, an b'o to Ala de bolo. Donc o de y'a to a bɛ hadisa in kɔnɔ ko Ala e de b'a ka gundo n'a ka bange dɔn. Bange de bɛ hadamadenw bolo, mais an bɛ gundow to Ala de bolo. O de y'a to tuma min ciden fatuna, Umar bun Khattabi ko, a ko ka ciden to balo la, ciden tun bɛ hadamadenw minɛ ni wahawu de. Ni wahawu jigira ka mɔgɔ min kɛ mɔgɔ ɲuman ye, o bɛ minɛ mɔgɔ ɲuman ye. Ni wahawu jiginna ka kibaruya ka mɔgɔ min kɛ mɔgɔ jugu ye, o bɛ minɛ mɔgɔ jugu ye. Mais a ko anw wahawu tɛ jigin an kan dɛ. Anw bɛ baara kɛ ni hadamadenw ka kɛnɛmala ni ka jahiru n'u ye min yira n na. A ko mɔgɔ min ka jahiru i ka kɛnɛmala, n'i ye hɛrɛ de yira anw na, anw b'i jate hɛrɛma de ye, hali n'a y'a sɔrɔ i gundo man ɲi, i dusukun kɔnɔna man ɲi, o b'i ni Ala cɛ. Mais ni mɔgɔ min ye juguman fana yira anw na kɛnɛ kan, anw b'i minɛ ni juguman de ye, an b'i jate minɛ mɔgɔ jugu de ye, an ta i gɛrɛ an yɛrɛ la. Hali n'i ko i dusukun kɔnɔ, e kɔnɔna ka ɲi, o b'i ni Ala cɛ. Mais anw bɛ baara kɛ ni kɛnɛmala de. Donc o de filɛ ni hadisa kɔnɔ, aw ta ye ka delili k'a ye, a ye silamɛya min ye a bolo jahiru la, aw bɛ salla ka k'Ala deli a ye, mais a gundonna ko a n'a bange ko, o bɛ Ala de bolo. Donc min b'a dusukun kɔnɔ, min bɛ gundo la ni Ala cɛ, Ala de b'o dɔn.